entreprise Jangine Samake construction ale entreprise mini analendo malien de ni tungarange lafiyali kama sojoko la e ma min be no i ka dugukolo b'i bolo i b'a fɛ k'a jɔ ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ i ma degun ni ka asɔrɔ la i jigi kɛ entreprise DSC construction ale a bɛ ni misi wasa ni ka o di ma dugukolo b'i bolo a plan bɔcogo o ti kɔnɔ entreprise Jangine Samake construction be so plan ni ka olu bɔ BTP u b'o kɛ o be topographie ni ka o fɛnɛ kɛ o ta bannen dɛ e ma min be no ko so jɔlen bannen b'i bolo luwansew de b'a kɔnɔna la i tɛ fɛ i ni luwansew ka se ɲɔgɔn ma so sarako la o kuma la entreprise Jangine Samake construction be ta i ka so luwansew minɛ ni kana di ma fo i sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ i ma gɛlɛya ni ka o sɔrɔ a la aw maa minnu fɛnɛ be no aw be fɛ k'aw ka so k'a jɔ kɛ villa simple ye k'a kɛ étage duplex ye ka plan ɲɛnamaba bɔ a la entreprise Jangine Samake construction u nalen do o bɛɛ lajɛlen kama o kuma la sa aw be ka mun de kɔnɔ n'aw ka nɛgɛjuru sira ni ka o banba 70 41 27 59 walima 66 23 18 58 u sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ Moribabugu k'a gun station Orix yɛrɛ la coye entreprise Jangine Samake construction o kuma la olu ka laɲini tɛ fosi ye ka se ka maaw nimisi wasa sojɔ ɲuman ko la. Amunu sɔgɔlen do a la Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Mali kunnafoni bɔlɔlɔsiraw fɛ aw bɛɛ lajɛlen ni yatuma aw bisimila a ka kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Jamana état major général des armées ako aba kunnafoniya da fasoden bɛɛ lajɛlen kulo kan ko tɛnɛn do mais kalo tile 20 sanba 2 ani 24 nɛgɛ kaɲɛ 5 bɔɲanko wagati olu kɔnɔna fɛn min ye Katiba Masina bingani wale tigilama minnu kɔni be olu kɔni y'a ɲini ka fɔ ko be bingani ta ka ɲɛsin an ka jamana fintigilakaw kɔni ma u kɔni kɛlen kɔfɛ ka fɔ ka waleya cɛjugu dɔ kɔni kɛ tileganfɛla yan fɔ olu kɔni fɛ ni kɔni kɛlen kɔfɛ an ka jamana fintigilakaw kɔni ye wulikajɔ kɔni kɛ min yɛrɛ la u kɔni ye ta tuguni ma kofɔlen ninnu kɔnɔna bilan kɔni bɔlen kɔfɛ a yirala ka fɔ karo gɛlɛn dinɛ tigilama a bɛ taa fɔ a ma 30 bɔ yan ko minnu kɔni bɔnɛna u ni na wa o kɔfɛ u kɔni sera ka u ka kɛlɛkɛminɛn caman kɔni sɔrɔ minnu yɛrɛ kɔnɔna motow b'u la o ni a ɲɔgɔnna caman. Menaka ale ni ani fils yɛrɛ kɔni marabolo kɔnɔna la ka sanga ni an ka jamana fintigilakaw kɔni ka wuli ka jɔ ni an b'a fɔ min ma opération spéciale dɔ kɔni o sen fɛ mais kalo tile 18 ani a tile 19 sanba 2 ani 24 an ka jamana fintigilakaw kɔni sera ka karogɛlɛ dinɛ tigilama dɔw kɔni nɔ minɛ ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni dira i ka dɔn ka fɔ kunungu an ka jamana fɛn min ye a direction de relations publiques et des armées ni o ye diripa o kɔni ma olu yɛrɛ fɛ. Iji ale silamɛya jɔsen duruna ye halaɲinina silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen fɛ ko ni ala ya a se nɔgɔya ye i ka taa i ɲɛ da alikaba ka taa i ɲɛ da ala kira dayɔrɔ laban ka o de kɔni okumu kɔnɔna la fɛn min ka dɔn ka fɔ haji 2024 ni o kɔni ye ɲinan kɔni pèlerinage kɔni baaraw kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la walasa ejidenw kɔni bɛ se ka taa cogo min na Makan dugukolo kan ka taa Maka ni Madina ye u ɲɛna okumu kɔnɔna la docteur Abdul Fatal Sisi ni ale maison du hajj directeur général a kɔni a kunnafoniyaw yira ka fɔ ko fɛn min ka dɔn ka fɔ ejidenw kɛrɛnkɛrɛnnen la minnu kɔni bɛ taa secteur privé olu kɔni fɛ olu ka tagali kɔni kan ka kɛ ka bɛn ni sini ye ni o ye mɛ kalo tile 23 ye wa a ye a yira ka fɔ ka sanga ni Makan jamana kɔni kɛlen kɔfɛ ka sariya dɔw kɔni sigi minnu kan ka labato jagoya la ejidenw bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ ko an ka jamana kɔni a ejidenw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna o bonya fɛn min ka dɔn ka fɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ taa an ka jamana gouvernement ka sira fɛ olu ka tagaliw bɛna kɛ mɛ kalo tile 30 ani a tile 31 fo ka taa bila juin kalo tile fɔlɔ kɔni la o la an b'a fɔ ala ka taga ni ka segin nɔgɔya an ka jamana hijidenw ye ala ka bato bɛɛ lajɛlen minɛ ala ka an ka jamana kɔlɔsuma u tɔgɔ la. An bɛ taa Gawo ka olu fɛ yen nɔ ni wagati in kɔni na fɛn min ye Gawo dugu kɔnɔna la bingani wale tigilama minnu yɛrɛ kɔni bɛ i ka dɔn ka fɔ Ntahaka ale ni Gawo ni ɲɔgɔn cɛ nin kɔni ye fusiri ye olu ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni danna ka sanga ni jumadon tɛmɛnen ye u kɔni taara u yɛrɛ kɔni sɔrɔ an ka jamana fintigilakaw kɔni ka jandale dɔ kɔni kɔnɔna la min yɛrɛ kɔfɛ u yɛrɛ kɔni minɛna ka u bila ka taa an ka jamana gendarmelakaw yɛrɛ kɔni ka bolo kan.
femi karo ka foni binkani wale tigilama minnu kɔni minɛla a yirala ka fɔ ko u kɔni kun bɛ réseau ba dɔ le kɔnɔna minnu ka baara tɛ dɔwɛrɛ ka to ka binkani walew kɔni ta ka ɲɛsin mɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ta hanka yɛrɛ dugu kɔnɔna la fo ka taa se Gawo fanfɛla o kɔni ma kunnafoniya yɛrɛ kɔni ka yira ka fɔ bolimafɛn minnu kɔni tun bɛ bɔ min dɔr kɔnɔna ni binkani wale kɔni kun bɛ ta ka ɲɛsin u ma ka a mɔgɔ bɛɛ lajɛlen kɔni bolofɛnw minɛ u la ko o kɔni waleya kɛbaga kɔni tun ye ni mɔgɔ ninnu kunu tun ye mɛkalo tile 21 san 2024 don min kɔladonnen don diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ k'o kɔni kɛ te kɔni tɔgɔla don ye ni o ye journée internationale du thé fɛn min ye an ka jamana kɔnɔna la te kɔni a minbaga ka ca kosɛbɛ wa a suguyaw ka ca fɛn min ye kunnafoni ka sanga ni kɛnɛya tigilamaw kɔni ka ɲɛfɔliw ye a yirala ka fɔ te kɔni hali n'a sɔrɔla dekun bɛ se ka ye a la nka a nafaw kɔni ka bon kosɛbɛ ka tɛmɛ a kɔlɔlɔw kan wa te minbaga ka ca an ka jamana kɔnɔna la kosɛbɛ a minnu yɛrɛ kɔni daminɛla ka taa surakaw ani kɔrɔbɔrɔ minnu kɔni bɛ bɔ kɔrɔyan fanfɛlaw fɛ a mini kɔni taara yen nɔ de ka se ka jɛnsɛn jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ wa a jɛnsɛnli la an ka jamana kɔnɔna la kɔrɔbɔrɔ ni bitigi kɔni nɔba yira o la o ka sanga ni o de kɔni ye ka taa sibila kɛ ka taa te kanubaga ani a minbaga bɛɛ lajɛlen ye mɛ kalo tile 11 kɔni taara ka o kɛ to kɔni tɔgɔla don ye min yɛrɛ kɔni kama te mina caman kɔni bɛ kuma dɔw ye a yira ka fɔ barodaw de la olu b'a min kosɛbɛ dɔw ye a yira ka fɔ olu yɛrɛ de kɔni b'a min n'u ma min u tɛ lafiya nka maa dɔw fɛnɛ bɛ a yira ka fɔ ko olu tɛ te min kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolaka dɔw ka d'a kan a yirala ka fɔ ni kɔni bɛ te min ko kirina kɔni tɛ i ta joona o de kama olu tɛ a min ni tɛnɛ don tɛmɛnen ye an ka jamana minisiri min kɔni ɲɛsinen don kɛnɛya ko ma ni o ye ministre de la santé du développement Asa Bajalo kɔni ye tɛnɛ don tɛmɛnen Masina dugu kɔnɔna la ale kɔni ye dɛmɛdi kɔni kɛ ka ɲɛsin ka dɔ ka fɔ maa dɛsɛbatɔw kɔni ma a bɛ taa maa ba naani bɔ yan ko minnu kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la ka sabu kɔni kɛ ni lakanabaliya olu kɔni dɛmɛ min kɔni dira a wari ka sababu bɛ se ka taa i jɔ fɔ sɛfɛ wari miliyɔn 500 bɔ yan ko la ni dɛmɛ ninnu kɔni bɛ tali kɛ balofɛn olu ni a ɲɔgɔnna caman ale bɛ k'i sɛnsɛn ka na ni o ye seliba ye o hukumu kɔnɔna la Senegala minisiri min kɔni ɲɛsinen don u ka baloko ani i ka dɔn k'a fɔ bagan marako o ni a ɲɔgɔnna caman o ma ale kɔni ye sennabɔli kɛ tile 2 sennabɔli ka na an ka jamana kɔnɔna la min yɛrɛ hukumu kɔnɔna la kunungo a yɛrɛ kɔni bisimilala an ka jamana bagan mara jɛgɛ mara a y'o kɔni minisiri fɛ ni o ye Yuba Ba ale ye a ka ni sennabɔli kɔni bɛna don hukumu min kɔnɔna la walasa ka se ka na hakililatigɛ kɔni sɔrɔ a kan fɛn min ka dɔn k'a fɔ seliba min bɛ ka nalen ni o kɔni ye laya seli ye ni sagaw de bɛ faga o la ka se ka a dɔn an ka jamana kɔni mina saga k'a kɛ bila ka taa u fɛ yen nɔ ka se ka na o ko kɔni perepere latigɛ cogo min na a yirala ka fɔ 100 sarala 61 an ka jamana kɔni mina o de ye kɔni jɔyɔrɔ ta i ka dɔn ka fɔ Senegali jamana kɔni sagako ta fanfɛla la kunnafoni kuncɛla Mohamed Kamara ale tɛ mɔgɔ dogolen ye an ka jamana senandolaci la don an ka jamana samatasikaw kɔni ka camancɛ don ni ale yɛrɛ kɔni bɛ senandolaci kɔni kɛ ekipu min na a bɛ fɔ o de ma ko Mona ko ka sanga ni olu kɔni ka fɛn min ye senandolaci dɔ kɔni ye min yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan o kɔni tun bɛ ka gɔrɔjigɛniya yɛrɛ kɔni kɔkɔrɔma don minnu yɛrɛ la o kɔni ye a marikiw kɛ u ka mayo sanfɛ Mohamed Kamara ale kɔni ye a ta o mariki kɔni dogo ni kɔli yɛrɛ kɔni ye wa o kɔfɛ senandolaciw kɔni bannen u jɛra ka ja minnu kɔni ta ni o kɔni ye photo de famille a ma sɔn ka bɔ o jaw kɔnɔna ka da kan maa min don a ka silamɛya barika ka bon kosɛbɛ wa silamɛya kɔni tɛ a yamaruya silamɛ ɲuman kɔni ka i sen don nin ko ninnu na ka da kan ala sɔsɔ kow de kɔni don ka sanga ni o kɔni kɛli kumaw cayara min yɛrɛ kɔnɔna a yirala k'a fɔ a ka ekipu fɛn min ka dɔn k'a fɔ ɲangili kɔni bɛna ta ka Mohamed Kamara yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ ka sanga ni a ka nin waleya kɛlen a yirala k'a fɔ ko a ye nin bɛ kɛ ko nin tɛ ko cɛ ɲuman ye o de hukumu kɔnɔna la silamɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka wuli ka i ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Mohamed Kamara kɔni ma ni wagati ninnu kɔnɔna an b'a fɔ ala ka jisuma kɛ a ko fura hali bi ala ka an dɛmɛ ka an dun an ka fɛn min faamuyali olu sira kan kodo min ni fiyentɔ kɔni ye yeli kɛ a b'i mago bɔ fɛn fɔlɔ min na ni a b'o fili ka bɔ a bolo o de kun ye a ka tagama bere ye ni de bɛ dan sigi aw ka bi kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnliko ɲuman na a y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni bɔlɔlɔ siraw kan aw k'an bɛn kunnafoniya wɛrɛ olu kɛnɛ kan